Kalo tile 30 san 2022 Mali kunnafoni jabaranin lajɛbagaw aw minnu bɛ an filɛ sanga a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔ ma an ka bɔlɔlɔ kɔnɔ kan Mali kunnafoni.net an b'o fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ o wagati sera aw bisimila ko kura. Tarata tɛmɛnen na an fɛ Bamakɔ fɛn min ye cour constitutionnelle ale kɔni ma sɔn sariya dɔ ma sariya min bɛ yen n'o kɔni ɲɛsinnen don cour suprême ale baara cogoya kura olu ma an ka jamana kɔnɔna na o mun bɛ tali kɛ gafe la gafe min taara gouvernement olu kɔni fɛ min bɛ tali kɛ CNT maaw kɔni ma a yirala k'a fɔ k'olu kɔni sɔnna ni koɲɛ o kɔni ma min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka lafasalibaw olu la n'o de ye magistrat olu ye olu kɔni ka lafasalikulu maaw olu dɔw ma sɔn nin koɲɛ in kɔni ma. Kɔnɔwari finitigila ka 46 minɛlen don an ka jamana kɔnɔna na olu ka kiri o kɔni dayɛlɛnna kunun alamisa don décembre kalo tile 29 san 2022 cour d'appel de Bamako o kɔni na u ɲangilen don fɛn min na sa o de ye ko u ye kulu ye minnu kɔni kɛlen don ka bɛnbɛn ta ka ɲɛsin an ka Mali gouvernement o kɔni ma n'o n'a ɲɔgɔnna caman o hukumu kɔnɔna na sa ni kiritigɛ min filɛ nin ye o kɔni dayɛlɛnna waati la waati min ni Kɔnɔwari délégation maaw kɔni nana bonyali la ni kiri min filɛ nin ye sa u y'a bila yɔrɔ min na u bɛ segin ka na ta bi jumadon décembre kalo tile 30 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 9 o waati la. Sifinnakaw ka kulu min bɛ yen nɔ n'an b'a wele ko AJK n'o bɛ an fɛ Mali o kɔnɔna na tarata tɛmɛnen na olu kɔni ye tile kelen barosigi dɔ kɛ Segu mara o na sifinnaka 200 bonyako de tun bɛ kɛnɛ kan ka bɔ Segu Kina Segu Bugu Pelengana fo ka taa se Marikala ale ma olu bɛɛ lajɛlen nana u sen don ni barosigi o kɔnɔna na. Sɔɔni tarantiɲɛ ale bɛ na ɲɛnamaya sɛw sɔngɔ olu gɛlɛyali bɛ ka lagosi jamanaden caman o kɔni fɛ waati kelen na fɛn min ye bagan furakɛlaw o kɔni ye olu bɛ yalayala la nin waati in na suguw kɔnɔna na ka baganw ka kɛnɛya olu lajɛ. Hadamadenya hakɛ tɔpɔtɔli kulu min bɛ n'an b'a wele ko Commission nationale des droits de l'homme CNDH a y'a ka san 2021 gafe yira o min kɔnɔ sa a b'a yira k'a fɔ ko dankarila hadamadenw ka hakɛ la kosɛbɛ fo ka taa se nin bɔ o ma gafe in o kɔni bɔra kunun alamisa don décembre kalo tile 29 san 2022. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ de kɛra ni kunnafoni damadɔni an b'a fɔ ko aw k'an mɛn wagati wɛrɛ.